Balmo ani Nyanguma, Somoro, ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali film. Abonnez kuraw, aw bienvenue, aw ni Nyanguma. Munu abonné no déjà kaban, aw ni ce, aw ni baraji. Aw bɛ temps mun bila ka ne lamɛn. Aw ni ce, aw ni baraji, aw ka o la. Donc, surtout, aw kana hésiter ka commentaire bila. Donc, aw ka avis bila commentaire la quoi. Donc a dabɔra de kama pour qu'an ka baroninw kɛ ka to ka voilà donc an bɛ review kɛ a b'aw ka avis di an bɛ baroninw kɛ ko dumaninw dɔrɔn quoi hein ko dumaninw dɔrɔn donc bi baro bɛ la série Les dangereux de la cité de Yeta Digital épisode 11 ani 12 donc an bɛna daminɛ ni épisode 11 ye fɔlɔ Anna seginna so Anna sirani a nana yafa deli a ba Dija fɛ Anna e ye temps mun kɛ kɛnɛma est ce que e kun kan k'o kɛ kɛnɛma donc comme a banna sisan an k'a to ten mais Anna kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ dɛ kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ a cɛ man ɲi hali dɔɔni a man ɲa yɛrɛ de a cɛ man ɲi hali dɔɔni an tɛmɛtɔ tan Usu nin ye mun ko sugu ye Usu ka t'i kunkolo coloré k'o kɛ rose ye Usu ni cɛ ka jugu comme fɛn wɛrɛ en tout cas nin bɔ i kun na dɛ Dija y'i jɛ o walahi y'i jɛ ni hɛrɛ ni mun kun sugu ye i dala ten donc comme n y'a fɔ revue français la donc n bɛna segin a kan bamanankan fɛnɛ na donc Mali la denmuso fɔlɔw du kɔnɔ olu bɛ wele ko sirani ou bien sira donc filananw olu ye kunbati ye sabananw ɛndati donc maintenant et puis etc mais a tɔ ninnu ne t'olu bɛɛ dɔn donc sisan labanw a ka kɛ muso ye a ka kɛ cɛ ye olu ye lagarew ye donc sisan cɛw yɛrɛ kɔni ka côté la n bɛ mun dɔn dɔrɔn o ye somanɛw ye cɛmani fɔlɔ n bɛ somanɛ dɔrɔn de dɔn donc maintenant mɔgɔ minnu tulo bɛ n na aw minnu bɛ du kɔnɔ cɛmisɛnnin filanan tɔgɔ min bɛ dɔw la cɛmisɛnnin sabanan naaninan etc donc n'a bɛ se k'a bila commentaire la pour que an fɛnɛ ka dɔnta ka dɔ fara an ka dɔntaw kan quoi awɔ donc ça sera gentil donc maintenant Takudi Madu ka problème jaga kodeni tɛ quoi ne yɛrɛ kun bolo en fait Madu ye Takudi faamuya fɔlɔ la parce que a y'a problème ɲɛfɔ cogo min na a ye fɔlɔ la Madu lasigi k'a ka problème ɲɛfɔ ne yɛrɛ kɔni bolo a ye problème ɲɛfɔ ka ɲa et puis a y'a kɔnɔ dayɛlɛ a ye quoi donc ne yɛrɛ kɔni bolo mɔgɔ min ma n'i kɔnɔ dayɛlɛ a ye et puis Madu ko k'a y'a faamuya n bolo a y'a faamuya jaga Madu m'a faamuya donc la ne yɛrɛ kɔni nafilila ninnu fila ka ko la donc Madu a ye ko bɛ bila wariko de la quoi or que muso ko ko wariko tɛ ko affection ko de don ka k'a fɛ aw ka to ka kulonkɛninw kɛ ka baroninw kɛ ka i ni muso ni cɛ bɛ mun kɛ d'habitude quoi donc aw bɛ se ka kɛ so kɔnɔ cogo di aw tɛ foyi quoi aw tɛ kulonkɛ kɛ aw tɛ foyi donc o fana cɛ man ɲi donc cɛ caman b'a kɔnɔ ko muso intéresselen no matériel ni wari dɔrɔn de la il faut que aw k'o bɔ aw kunkolo la dɛ parce que muso caman de bɛ yen u besoin bɛ fɛn wɛrɛ la mun tɛ matériel ni wari ye donc ne yɛrɛ kɔni hakilina na muso minnu yɛrɛ b'a f'u yɛrɛ ma k'olu ye matérialiste ye pour moi matérialiste u tɛ matérialiste yɛrɛ ye quoi parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛ matérialiste yɛrɛ ne ka faamuyali cogo la dɛ parce que i bɛ se ka vie ni mɔgɔ dɔ ye par exemple i bɛ se ka furu mɔgɔ dɔ ma matériel ni wari kama mais i kɔni i tɛ se ka t'o kelen ma donc ça fait que peut-être u bɛ taa yɔrɔ dɔ la ka taa mɔgɔ min bɛ se ka kulonkɛ kɛ mɔgɔ min b'u fɛ yɛrɛ en fait cɛnimusoya la minnu kan ka kɛ donc u bɛ se ka to o affection ninnu ɲini yɔrɔ wɛrɛ quoi comme Takudi y'a ta kɛ cogo min na comme a ko ka ni cɛnin dɔ bɔra donc ne yɛrɛ kɔni bolo c'est des choses il faut faire attention a mana kɛ cogo o cogo cɛnimusoya la
matériel ni dɔrɔn tɛ quoi parce que fɛn wɛrɛw b'a kan et puis furu ka gɛlɛn o dɔrɔn ma parce que temps bɛ tɛmɛ o donc hali matériel ko in a bɛɛ bɛ tɛmɛ donc après i mago bɛ kɛ ko wɛrɛ la quoi i mago bɛ kɛ ko wɛrɛ la mais Madu yɛrɛ kɔni ne bolo ale a a a ka fɛn ma nɔgɔn a dusu ni ma nɔgɔn parce que Lala muso y'i yɛrɛ bɛɛ fɔ a ye quoi a bɛ fɛn min nɔfɛ et puis ka tila ka baara ko fɛnɛ d'a kan k'a bɛ fɛ k'a ka baara reprend mais ko mun na ko bɛ fɛ k'a ka baara reprend k'ale bɛ wari min d'o ma ko o ka ca hein mais wariko tɛ o parce que le fait que k'i ka baara reprend wariko t'a bɛɛ ye o hein ne yɛrɛ kɔni bolo peut-être a bɛ ka siran ne ni muso yɛrɛ bɛ se k'a ka wari sɔrɔ a yɛrɛ ye peut-être o bɛna comportement sugu dɔ ta n t'a dɔn mais ne ko mais ni fɛn sugu quoi ne bolo bɛɛ mago bɛ parce que baara bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛn dɔɔni le fait que i tɛ so kɔnɔ donc ko caman bɛ tɛmɛ i kunkolo kan donc n'a fɔra i tɛ baara la i bɛ so kɔnɔ ten hali ni fɛn bɛɛ b'i ka so kɔnɔ u tɛ kelen ye quoi u tɛ kelen ye parce que i kunkolo bɛ i hakili bɛ ko dɔw la i hakili man ka se yɔrɔ min na or que n'i bɛ baara la fɛn caman bɛ tɛmɛ i hakili kan quoi donc ne bolo a kun k'a to a ka taa ka baara la tranquillement o bɛɛ na fɛn dɔw na tɛmɛ a kan pourquoi cɛ dɔw bɛ taa ni parce que Madu ɲɔgɔnna ninnu caman de bɛ yen parce que ne yɛrɛ kɔni bolo furu ye fɛn min ye déjà a ma nɔgɔn fɛn fɛn bɛ furu la bɛɛ b'a dɔn k'a ma nɔgɔn don o don man kan mais maintenant il faut que kow ka nɔgɔya dɔɔni ɲɔgɔn bolo quoi et puis communication yɛrɛ kɔni foyi t'o bɔ mais muso y'a kɔnɔ dayɛlɛ a mana kɛ parce que muso dɔrɔn t'i kɔnɔ dayɛlɛ parce que cɛ dɔw fana b'u kɔnɔ dayɛlɛ o muso ye mais muso dɔw fana t'u lamɛn o dun fana man ɲi a bɛ ɲɔgɔn lamɛn de et puis ka mɔgɔninfin k'i kɔnɔ dayɛlɛ i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ye foyi t'o bɔ quoi mun b'i yɛrɛ hakilina la yanni ka taa fɔ de droite à gauche et puis ne yɛrɛ kɔni Madu ala k'i changer Malheur, voilà. Donc, Madu ala k'i changer donc Mo ani Ana mun de kɛra nin yɔrɔ in na de ne ma fɛn foyi faamuya club in na Mo tun bɛ ka dɔnkili da club yɔrɔ min na Ana ni client dɔ nana bolo bɛ dila ɲɔgɔn a bɛ k'i bolo fɛn togo sugu dɔ la ne yɛrɛ kɔni nin seni yɔrɔ a ye ne kɔni nafili ma a yɔrɔnin bɛɛ faamuya mais au final n y'a fɔ n yɛrɛ kɔnɔ n ko ka kɛlɛ fɔlɔ de don u ka kɛlɛ fɔlɔ de don parce que depuis u ka amour kun daminɛra kɛlɛ kun ma kɛ fɔlɔ donc an t'a fɔ k'u ka kɛlɛ fɔlɔ de kun don u ka kɛlɛ fɔlɔ de kun don u ka kɛlɛ fɔlɔ kɛlɛ fɔlɔ kɔni ni Muna kun tɛ yen la zine Muna de kɔni Ana i jigiba ye Muna ye dɛ parce que Muna de bɛ e ka kow bɛ ɲɛnabɔ ni Muna tɛ yen Ana ko ko tɛna nɔgɔya dɛ Muna de bɛna arrangement kɛ tuguni a dan Muna de y'a vrai ye Sacha ni Alassane Jaga Alassane bi ye donba ye dɛ épisode 11 la donba Alassane kumara muso fɛ kumara muso fɛ et puis mun ye ne faga yɛrɛ a ko la k'a mana bɔ togo togo a mana bɔ togo togo a bɛ laban so kɔnɔ de o fana ye tiɲɛ ye o est-ce que nkalon don i mana taa turu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɔni na laban so kɔnɔ i na laban so kɔnɔ ko mɔgɔ ko sunkuru t'ale bolo kɛnɛma a donna ta a bɔra ta mais Alassane e ɲinɛra ko kelen de kɔ ne yɛrɛ kɔni ma ɲinɛ dɛ je pense que mɔgɔ minnu bɛ ka lamɛn mɔgɔ caman fana ma ɲinɛ dɛ e ɲinɛra e ka dilan sanfɛ e ni Nafi tun bɛ baro la ka Sacha to i kɛrɛfɛ e ɲinɛra o kɔ Alassane e ɲinɛra o kɔ a banna koyi la en tout cas u kumara ala dangani kɛ u kumara donc sisan épisode 12 anniversaire surprise mondial Ana ka anniversaire en tout cas Ana kɔni je pense que ale ye Mo Lala a kuma tɛ kɛ épisode o épisode épreuve d'amour dɔ de bɛ yira an na épisode o épisode preuve d'amour dɔ de bɛ yira an na a banna
donc bi kɔni ta anniversaire surprise mo fɔlɔ an ye fleurs ye an ye petit déjeuner au lit ye an ye bijoux ye donc bi ta o ye anniversaire surprise en tout cas u k'u profiter u ka amour la dɛ u k'u profiter yɛrɛ de u ka fɛ in na parce que fɛ in kɔni bɛɛ la bɛ bɛɛ la bɛ sira la bɛɛ la kɔni ale ma kow dabila fɔlɔ donc bɛɛ la bɛ sɔrɔ sira la bɛɛ la bɛ sira la o kama en tout cas ne yɛrɛ kɔni ko m'u ka karma kɔni o bɛna mun da ninnu ka amour kan mais u kɔni bɛ amour mondial la fɔlɔ u bɛ amour mondial la fɔlɔ u ka dɔ k'o la yen u ka dɔ k'o la yen yeta ye ne faga ne de kun sigilen bɛ ne kun kɔnɔ ko yeta mɔgɔw parce que Fuseni kɛlen ka ɲininkali kɛ ko Alasani ka a ka sunkuru foto yira la ne kun kɔnɔ ko Fuseni bɛna bɔ tiɲɛ kalama Alasani ko ni Nafi ko la yeta de fɛn tigɛ k'o kɛ Fuseni ye appel dɔ sɔrɔ butigi téléphone na yeta ne kun kontaane paralen kun sigilen don n ko ko in bɛna kɛ cogo di donc a ye n sɔrɔ nin yɔrɔnin na dɛ a ye n sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de en tout cas Fuseni fɔlɔ la ani Alasani a m'a fɔ ka ni Nafi k'u bɛ se ka kuma sisan a kumara Nafi fɛ épisode dɔ in na mais Fuseni ɲinɛra dɛ k'ale bɛna effort kɛ bɛna effort kɛ muso bɛ ka kuma e fɛ hali sɛgɛ o effort daminɛ o ye effort sugu jumɛn muso bɛ ka kuma e fɛ hali sɛgɛ a ma fili ka kala et puis la Nafi ko in b'a kunkolo la tellement o tɛ manamana ko kun muso bɔra dɔrɔn a bɔ ni a bɔ cɛ ka taa kɛrɛfɛ e ma fɛn foyi sɔrɔ k'a fɔ k'i b'i muso ka vocal to i muso kun mais heureusement Sacha fɛnɛ ale fɛnɛ ɲɛ yɛlɛnna dɔɔnin ni Sacha kun ma nin kɛ a kun tɛ ɲa n ko kusen in ne o ma fili a kan ka ɲɛ ne bolo fɛn wɛrɛ de kun kan ka fili Alasani kunkolo ma fɛn wɛrɛ de kun kan ka fili a muso Alasani kunkolo ma et puis a muso taara ala m'a essayé k'a fɔ k'a bɛ pour que ka se ka ja kɛ quoi foyi a ma foyi sɔrɔ k'a kɛ ka cadeau ci Nafi ma donc c'est ka content de a muso ka tagali la a b'a fɔ au moins bon débarras quoi ou bien aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye o ko la mais n'a kun b'a kalama ko Sacha bɛ Nafi de bara a kun tɛ nin kɛ o ne bɛ ka fɛn min miiri sisan ninnu ka ko la ko sisan comme Sacha bɛ Nafi bara Alasani ka tile filanin bila sisan ka na Nafi bara ka da soni et puis Sacha de bɛ dayɛlɛ o bɛ sɔn ka k'a bɛɛ ye dɛ aw hakilinata ye mun ye o ko la o bɛ sɔn ka k'a bɛɛ ye dɛ et puis sisan donc Nafi ka Alasani photo yira Sacha la ayi je pense que version fɔlɔ in ka ɲi nɔ u ka ɲɔgɔn ye face to face u ka ɲɔgɔn ye face à face u saba bɛ ka ɲɔgɔn ye ou bien même a ka k'u naani bɛɛ ye an ka k'u naani bɛɛ ye Alasani ka fɔ k'a bɛna Fuseni de présenter a ka sunkuru na an k'a fɔ k'a bɛna présenter a ka sunkuru na donc maintenant Alasani kana da soni ani Fuseni bɛ da la donc au moins ko na arrange o yɔrɔ la u mɔgɔ naani bɛɛ an ka bɛɛ nɔɔni a tɔ bɛ na nɔɔni o senfɛ au moins tiɲɛ na fɔ o yɔrɔnin na o y'a ko bannen an k'o kɛ ten desɛni ninnu kɔni parce que n ko triangle de don mais triangle yɛrɛ tɛ n ko mɔgɔ naani de don mɔgɔ naani yɛrɛ de don donc sisan an bɛ cɛ tɔgɔ dɔn an kun tɛ mun ye affiche la mun ɲɛda tɛ ye an b'a tɔgɔ dɔn ko Boss Carlos n t'a dɔn o ye dalankan tɔgɔ min d'o ma dɛ ko Boss Carlos ka baara ye mun ye nin ko in na de ala usu ye mun de kɛ Boss Carlos ko in na non usu e ka taa bila ko baara parce que e bɛ baara ɲini na k'e ka taa bila ko ka baara kɛ nin fana ye mun ko sugu ye i bilala baara min na i t'o kɛ i t'o ɲɛɲini k'o kɛ ka ɲa baara kelen i sera ka baara kelen min sɔrɔ i t'o kɛ ka ɲa
Mais au lieu de ça, bon, en même temps, t'as donné ni bara jɛlen don ni n'a nɔgɔlen don a t'o dɔn fɔlɔ mais n'a y'o côté bɛɛ bila ni bara nɔgɔlen don n'a jɛlen don an t'o dɔn fɔlɔ mais an k'o côté bɛɛ bila mais munna mɔgɔw wari ka sɔrɔ sans que mɔgɔ ka effort kɛ quoi munna o de ka di mɔgɔninfin ye o maɲi o ma i ka baara kɛ i wɔsi la don o don sɔgɔma i bɛ wuli i bɛ taa nin baara de kɛ ni kalo mana sa i ka wari bɛ d'i ma fɛn jumɛn ka di k'o bɔ ne yɛrɛ hakilina la fɛn jumɛn ka di k'o bɔ mais wari k'a kɛ tan facilement souvent facilement in kɔni ko dɔ b'a senkɔrɔ ou bien i bɛ ko dɔ sɔrɔ i ɲɛ ye parce que foyi tɛ gagner facilement diɲɛ in kɔnɔ foyi de ma nɔgɔ diɲɛ in kɔnɔ i mana kɛ fɛn fɛn na ni mɔgɔ ma sɛgɛn dɔɔni pour que ka fɛn sɔrɔ a nafa kɔni n t'a dɔn ni nafa caman bɛ y'a la dɛ donc ka wari fɛn facilement ta et puis a contaner usu mama Dija kɔni problème b'a bolo dɛ problème b'a bolo morikɛ y'a fɔ n y'a ye cogo min na problème b'a bolo dɛ a fɔra mama Dija ko de usu k'i ka taa baara ɲini mais baara normal et puis e si usu e kan ka baara sɔrɔ i kan ka baara ɲini yɛrɛ mɔgɔ est ce que mama Dija yɛrɛ kun kan k'o kuma fɛ yen o mɔ i kun ka se ka na wari dɔ di ba ma ka ana décharger dɔɔni non usu kɔni usu ta kɛra baara ye dɛ baara yɛrɛ de kɔni bɛ mama Dija bolo dɛ ani ana jara sisan donc usu ka problème bɛna daminɛ i y'a ko mama Dija kɔni a kuma a ma nɔgɔ mais usu bɛna problème de lase ninnu bɛɛ ma n'a ka bêtise ninnu ye usu an k'an sigi ka ko a tɔ lajɛ usu ni boss Carlos ka ko bɛna kɛ cogo min na i de yera nin épisode in na dɛ i de yera yɛrɛ yɛrɛ de mais comme i de usu bila nin baara in na i de kɛ sababu usu ye nin baara in kɛ mais i de ni boss Carlos u ka lien ye jumɛn ye ninnu ye mun business de la mais i de e ka business yɛrɛ ye mun b'e la e ka business yɛrɛ ye mun ne e tɛ manager dɔrɔn ya business wɛrɛ de b'i la i di comme on dit ale kun sumalen no ni tɔw bɛɛ ye mais a bɛ ka ko de dogo sisan ko bɛ yen mun na ni i di est ce que aw bolo o bɛ se ka kɛ couple ye ninnu fila bɛ se ka kɛ couple ye mun na kɔni ko k'a intéresselen tɛ dɛ mais i di yɛrɛ de kɔni a tɛ se sunkurun tigɛ yɛrɛ de la mo player bɛ kɛrɛfɛ Alassane player fɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ sunkurun tigɛ la don o don mais ale kɔni ni mɔgɔ kɔni tɛ se fɛn min na i tɛ se dɛ bɛɛ n'i ta donc i di kɔni ale tɛ se dragueli yɛrɛ de la ale ta kɔni ale k'i sɛmɛ muso ko in na a tɛ se dragueli yɛrɛ de la donc maintenant mun na ko ale intéresselen tɛ ni i di ko in na est ce que mun na a bɛ k'o fɔ de pour que ka to ka malɛninw kɛ musow bɛ to ka malɛninw kɛ cɛw la ou bien a t'a intéressé la yɛrɛ de quoi aw ka avis ye jumɛn ye et puis ne bɛ fɛ k'aw ɲininka est ce que aw bolo Mo Alassane i di terikɛ ninnu est ce que olu fɛnɛ bɛ boss Carlos dɔn donc n'u bɛ boss Carlos dɔn ça veut dire k'u bɛɛ bɛ business dɔ la parce que titre an kana ɲinɛ fɛn titre kɔ ko les dangereux de la cité donc les dangereux u mɔgɔ de ka ca donc maintenant est ce que ninnu bɛɛ bɛ business kelen in de la et puis a business mun sugu don an k'an sigi k'o lajɛ hali ni ou bien ni idée bɛ mɔgɔ min bolo a t'aw ka idée ɲɛfɔ comme ne ye n ta caman fɔ sisan aw fana tɛ dɔ fɔ aw ta la et donc aw ka avis ye mun ye épisode 11 ni épisode 12 la aw k'o fɔ ne commentaire la an k'a baro kɛ et puis an k'an ka scénario kɛ ka fara yeta ta kan donc aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné aw ka cloche activé pour que ka notification sɔrɔ et puis comme d'habitude aw kana ɲinɛ dɛ
a y'a partager o k'an jama ka caya an ka se k'an ka baro kɛ ɲɛnɛma dumanba o tɛ aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw kalifa aw yɛrɛ la an n'aw proches et puis a k'an bɛɛ review wɛrɛ n'Ala sɔnna ma aw merci aw ka écoute la a k'an bɛɛ